Balima Al-Nakuma, très urgent. Balima bien jeudi 8 mai 2025. Malion, Assimi Goïta ka vidéo nous tara ɲɔgɔn ka bɔ ni galon kura dɔ ye. A ye kuma in lamɛn Malion ko Alassane Ouattara Côte d'Ivoire président ani Emmanuel Macron n'o ye Faransi président ye k'olu de kɛlen bɛ ka wari di mɔgɔw ma ko mɔgɔw ka muruti Assimi Goïta contre la. O tɛ ngalon kelen ye. Ko mercenaire ko marfatigiw ko n'an bɔra jumadon ko ayi ko Mali politicien kɛlen bɛ ka taa mercenaire de ta yɔrɔ bɛɛ la. Oh, Malien nin bɛɛ ngalon di. Olu caman ye marche kɛ an ma ngalon nɔrɔ olu la. Nin bɛɛ ngalon. Kɛlɛ kelen de bɛ yen Assimi Goïta ka Mali constitution bonya. Constitution min n'a yɛrɛ y'i kala kan a fɔra ka to constitution de ko a fɔ Assimi Goïta ka to sariya de ko. Kɛlɛ tɛ o woyo tɛ yen. A fɔra ka Mali constitution de bonya. Malien ma million sabani kɔ tɛ se ka taga a hakilinata di ko la. K'a fɔ ko Mali ka sɛbɛnba filɛ Mali ka fɛngɛ comment on appelle la constitution o ye Malien ka fɛn di. A bɛna fɔ o ye Malien ka wolo sɛbɛn di. E bɛ taa mɔgɔ ba kelen dɔrɔn fara ɲɔgɔn kan ka taga maa million saba ka ko bɔ yen. Aw ye jamana jumɛn kɔnɔ? U b'a bolo k'a fɔ k'an bɛ république voyou de la. An ma ɲini Malien bɛɛ fɛ. Juma bɛ jigi sini juma bɛ jigi dɔrɔn Malien bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard la. Marche ma ba ma dɛ. U bɛ manipulation kuma de la. U bɔra ye galon fɔlɔ tigɛ. U ye politiciens tɔgɔ tiɲɛ. K'olu de ye Mali ci. Ko Mali ko bɛɛ politiciens de nɔ ye. O bɛɛ u ɲɛ b'a la Malien bɛ politiciens kɔ bi. U bɛɛ ɲɛ b'a la Malien bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi. Politiciens dɔw ye Mali ci o ye tiɲɛ de mais politiciens bɛɛ ye Mali ci o ye ngalon de. Mali cibaga politiciens b'a la. Mena Mali cibagaw tɔgɔ fɔ a ɲɛna bi dɛ Malien maa minnu bɔra ka marche kɛ ko ka intervention militaire kɛ Mali contre la Malien bɛ n'u tɔgɔ yira aw la bɛ n'u jamu Mali politicien dɔw ye Malien révélation bɛ bi vidéo a ye bi vidéo partager an bɛna dɔn qui est qui jɔn de jɔn ye Mali kɔnɔ n bɛna bɛɛ yira aw la avec preuve à l'appui Malien den dɔw de wulila ka marche kɛ ko CEDEAO kana Assimi Goïta nin gɛn ka bɔ fanga la ko Faransi kana ta ka bɔ Mali kɔnɔ dɛ maa minnu y'o kɛwale jugu kɛ politicien fara activiste kan a bɛɛ tɔgɔ bɛ n bolo Malien ne tɛ galon nɔrɔ mɔgɔ la dɛ ne b'a vidéo de bɔ a bɛ jɛ k'a vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ maa ɲini Malien fɛ juma bɛ jigi dɔrɔn bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard la désobéissance civile de bɛna daminɛ Assimi Goïta hakili tɛ ko dɔ la o bɛna bɔ ko in na ala tɛna bɔ a kalama et puis mɔgɔw motivelen don a ka bon hakili ma ne de filɛ ka fɔ a ɲɛna musow bɛɛ wulilen bɛ bi an ye muso jɛkulu ye u wulilen bɛ bi muso jɛkulu bɛ ka bɔ ka kuma bi maa si tɛ ka c'est à dire que maa si tɛ k'i fɛngɛ bi c'est fini u y'o de fɔ Assimi Goïta ɲɛna a t'a dɔn fɛn min bɛ nalen donc an bɛna muso ka yɔrɔ yira u la mais yan'an k'o yira u la an b'a ɲini juma bɛ jigin dɔrɔn bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard la u bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ ko Alassane Ouattara ko bɛ ka wari di politicien ma k'olu ka bɔ ka Assimi kɛlɛ jakuma t'i sa ka fugɔrɛ la ko ɲina in kinda la nin dabaraba kelen de bɔra ko maa si tɛ politicien kɔ ayi Assimi Goïta ta ye Mali ye u y'o fɔ u ɲɛ b'a la jama bɛ ka bɔ u ja tigɛra u dɛsɛra communication na u tɛ se ka débat kɛ minnu bɛ ka fɔ ko politicien bɔra ni ko politicien ni Alassane Ouattara ko wari dira Alassane Ouattara ma a ye taa débat kɛ ni Cheikh Doumbia ye a ye taa débat kɛ politicien ka jeune minnu bɛ a ye taa débat kɛ n'u ye dɔrɔn n'aw dɔnlen b'a la u ye mun da Tayiruba kan o ma dogo aw la o a ye taa débat filɛ face à face ni preuve b'aw bolo ko maa dɔ taara wari minɛ Macron na ou bien Alassane Ouattara la n'aw ma tigi tɔgɔ fɔ kɔrɔ k'aw tɛ halaladen ye n'aw y'aw faw denw de k'aw ye yɛrɛwolodenw de k'aw ye hɔrɔndenw de maa min nana ni mercenaire ye Mali kɔnɔ n'aw ma tigi tɔgɔ fɔ ko k'aw tɛ halaladen ye n'aw ye yɛrɛwoloden de nkalontigɛdenya bɛ dabila Mali kɔnɔ yan ka nkalon dilan ka dɛsɛ ka jamana jɔ ka dɛsɛ ka transition défend ka tɛ sigi ka taa nkalon miiri ko mɔgɔw de nana ni mercenaire ye u ye nin nkalon kelen tigɛ kɔndɔrɔ anw na an tun bɛ M5 kɛlɛ la wagati min na u taara ko mercenaire bɛ Imam Dicko ka misiri kɔnɔ ka taa Malien denw bɔnɛ u ni la nkalon kan o nkalon kelen de bɛ ka na a ye nkalon ye ka jamana jɔ hɔrɔn t'u ye danbe t'u la mais bi wallahi Malien bɛna révélation kɛ bi aw dabali bɛna ban et puis an bɛ nin bɛɛ la muso fana wulilen bɛ dɛ muso wulilen bɛ ka taa Kidali fɔ Kayi an balimamuso caman wulila an bɛna u ka fɛn k'a la an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ
J'ai un diplôme chaman be no me se ka fango dutigiw yere a chaman dona telmani bolla bi ka sababu ke u ka baraw de tiena ka sababu ke fantanya kurango u ka soro denen be femunu na gela dono bela bi donc ni jamana se do la la ka kan jamana kono bi unga boku wakil na ira wani jama ba ko fene awte election contourner ka foko bon malien bakele ni kemeduru tara olugo ko election anake ko asimika sanduru ke sanduru fene ko ta bo ko na kala sanduru la ko dore be suma ka kuntukuni donc autant aller santam duru kono anto ban sando parce que mo duru de jeli no fanga kele na mo bo fanga ban wakati don. Moi, j'ai une fois lancé un appel au président de la transition. Nya fanyana a des fois fait na parti politique ou wele ka sigi ka kuma akana mo do anuche ay malien ani malien akan wila nga sigi ka kuma danida jamana kada etugumi akadi anyeti anshita chidife o be parti politique ou ta ka mi o te parti politique ou fleni ya no mande ya no we forage ke ou be furakeli ke ni sungalo sera nga dema we mi amba ke fɛn bɛ yen nɔ ni parti bɛ se k'a kɛ ka n'a sɔrɔ sigidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ min na parti politiques ka baara y'o de. Période transitoire ye temps min kɛ Mali kɔnɔ parti politiques ma jamana marakasow degini ma période transitoire janyana Mali kɔnɔ ka tɛmɛ démocratie kan donc ni tiɲɛni bɛ yen ne hakili la parti politiques tɛ société civile nɔ b'a la parti politique nɔ b'a la bɛɛ nɔ bɛ Mali tiɲɛni na cɛw nɔ b'a la musow nɔ b'a la denmisɛnninw nɔ b'a la komi mɔgɔkɔrɔbaw nɔ b'a la an bɛɛ ka parti de don mais bɛɛ y'i cɛ ka bɔ jamana cili kɔrɔ jamana tiɲɛni kɔrɔ k'a to an parti politiques ma an ye fasoden ɲumanw ye an ko k'an t'an cɛ ka bɔ an ka jamana kɔrɔ. aw bɛɛ lajɛlen ni mɛn dɛ ayi aw ni ala cɛ parti politique kelen ni Mali ci mena Mali cibagaw photo munu ye Mali ci dɛ maliden jugu menu photo yira wala bi an ka muso lamɛn dɔrɔn muso fana donna dansi la dɛ muso fana ko k'u tɛ sigi bilen bani muso bɛɛ bɛ ka wuli Asimi contre la bi an ka ɲɔrɔ lamɛn aw bɔra so ka na hɛrɛ la ala k'aw bɛɛ lajɛlen segin hɛrɛ la an ka ɲɔrɔ lamɛn ne tɔgɔ ye madame Kulibali Lala Sadesi donc ko minnu bɛ ka tɛmɛ jamana kɔnɔ nin wagati labanw na a ka kan an ka an balakaw wele an k'an fɛla f'u ye an ka hakilinaw falen falen an ɲɛ tɛ musow la ni aw bɛ actualitéw suit an y'a ye k'a fɔ an wulila k'a fɔ ko n'o ye transition ye sɔrdasiw u nana ka na coup d'état kɛ ka fanga ta donc fanga talen ni bi cɛ u ko k'u tɛ taa u dun bɛ wagati min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko transition de minɛn dɔ de da jɛngɛnna u nana k'u b'o da la kelen normalement san 1 ani kalo 6 de don an tɛmɛn'o kan sɔɔni utukalo la an bɛna se san 5 de la o ye mandat 1 dafalen ye donc u ye dati fɛn o fɛn fɔ k'u bɛ élection kɛ a ma k'a si la a kojuguma yɔrɔ ye min ye n'a y'a sɔrɔ an bɛ lafiya kɔnɔna la an tun bɛ se k'an sigi ka an man tugu k'a fɔ ko an b'a to yen a ka tɛmɛ mais aw fɛn o fɛn bɛ yan nɔ bi n'aw bɛ taa sugu la aw bɛ sugu gɛlɛya dɔn kunun sugu ani bi sugu kelen tɛ. u tɛ kelen ye. an bɛ kurantigɛ minnu kɔnɔna la an ye IBK min gɛn ni ala ka hinɛ a la an ye lafiya min ye o kɔnɔ an m'a ye bi. tiɲɛ don. kurantigɛ in an balima fɛn o fɛn bɛ yen balimamuso fɛn o fɛn bɛ yan nɔ ni min tɛ jinimere feere ekɔlisoda la o bɛ gilasi feere restaurant bɛ dɔ bolo dɔ bɛ jɛgɛ feere la muso min dayirimɛ sirilen don frigo la a ka ca ni ba n'a si ye n'an bɔr'o la minnu bɛ machine lakalani kɛ menuisier mɔgɔ si tɛ yen nɔ min ka baara ma jɔ k'a sababu kɛ kurantigɛ ko ye hali minnu bɛ ka baara kɛ sisan nɔ u bɛ wari hakɛ min don carburant na a ma dogo mɔgɔ si la o ka bɔ yen nɔ sécurité kɛ min bɛ ka fɔ tantɔ an bɛ Bamako an tɛ insécurité dɔn Bamako insécurité dɔɔni bɛ yan nɔ mais kɔkan na i tɛ se ka déplacer o kita an kɔrɔ yan nɔ hali sibi yan nɔ an ye parti politique tɔnw ye an bɛ taga yɔrɔw la ka furakɛliw kɛ wagati tɛmɛlen na an tagara sibi an tagara ni dɔgɔtɔrɔ 200 ni kɔ ye Cameroun san o san an bɛ furakɛli kɛ n'o ye min bɛ don a la ka ca ni 500,000 ye an bɛ fura di mɔgɔw ma fu la u furakɛ fu la dɔgɔtɔrɔw sira poste la yan nɔ u ma sɔn u ka poste tigɛ ko n'u y'a tigɛ ko insécurité bɛ sira la yɔrɔ aw t'o dɔn yanni sibi cɛ heure dɔ mana se i tɛ se ka tɛmɛ u sira sira la yan wa u segintɔ ko ni lakasara tɛmɛna k'u to u tɛ se ka segin donc o bɛ lakanabaliya de yira aw bɛ yan nɔ u bɛ ka propagande kɛ quoi fɛn minnu bɛ ka fɔ aw ɲɛna ani min ye tiɲɛ ye o tɛ kelen ye. merci. donc an y'an to bɛɛ kɔnɔna la élection surunyalen sisan nɔ aw ye référendum kɛ aw hakili t'a la salon aw tagara voter a 2023 bɛɛ tagara voter ko oui ni non oui ni non in votera jumɛn na o ye ka Mali sariya sunba de voter. a y'a lamɛn dɛ. sariya sun de b'a yira jamana ka kan ka taga nin bolo kan. a y'a lamɛn. président yɛrɛ y'o kɛ k'o adopter mais ka tila tuguni e yɛrɛ ye sariya min ta k'i b'o sariya sɔsɔ. o sariya bɛna sɔsɔ cogo jumɛn sisan nɔ u tilala k'a fɔ ko ayi parce que mun y'u lase o sariya sunba kɛli ma
ko ka malien fara ɲɔgɔn kan kanga kuma malien fara la ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ ma ko assise nationale de la refondation o kɛra o kɔfɛ de k'a fɔra ko ka constitution kura kɛ o sigira mɔgɔ miliyɔn 3 ani kɔ o jɛra o ye malien ye minnu jɛra ka kuma k'a fɔ k'an ye sariya sunba an jɛra n'a ye mɔgɔ miliyɔn 3 ni kɔ ani mɔgɔ 1,500 faralen ɲɔgɔn kan jumɛn bɛ malien représenter merci miliyɔn 3 wa mɔgɔ 1,500 voilà miliyɔn 3 de jɛra k'a fɔ ko bon an sɔnna constitution ye président yɛrɛ bɔra ko wa an jɛra n'a ye a banna an bɛ baara kɛ n'o ye a banna élection sera parce que don o don anw bɛ yen nɔ an bɛ k'a fɔ fɛn o fɛn ma ɲi an b'a sira de fɔ a banna nin ma ɲi nin ka ɲi a ye taga n'o ye a banna u bɛ parti politique ta ka kɛ min ye o tɛ parti politique filɛ nin ye yan nɔ manden yan nɔ u ye forage kɛ u bɛ furakɛli kɛ ni sunkalo sera an ka dɛmɛw ye min ye an b'a kɛ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni parti bɛ se k'a kɛ ka n'a sɔrɔ sigidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ min na parti politique ka baara y'o de vraiment an b'a bila an yɔrɔ la u ka kuma vraiment a ɲɛna yɛrɛ di voilà c'est une vidéo a vidéo ka jan dɔɔni n ye nin parti nin de yira u la musow de fana bɔra u ya kuma Assimi Goïta musubali musow ko k'i kumakan bato cɛ nin ye maloya ye koyi muso de bɛ ka bɔ bi k'i kuma sayi adamaden k'i kumakan bato sa e conscient kɛ k'i kale k'i to sɔsɔ i bɛ tila ka taa mɔgɔ dɔw ta ka t'u kɛ ɲɔgɔn ka sɛ kurukurunin kɔnɔ mɔgɔ 1,500 k'o de ye maliyɛnw ye e masa jubaru e tɛ maliyɛnw bonya wa maliyɛn miliyɔn 3 de bɔra ka constitution voter e bɛ se k'o constitution violer cogo jumɛn ka taga i ka fɛn dɔ dilan kɛrɛfɛ muso bɔra ye kuma bɛ fɔ maliyɛnw an bɛna video parti filanan na sisan nɔ jɔn de ye maliden jugu ye maliyɛnw yarɔ musow bɔra an y'olu ta yira awɔ a ye bɔ vendredi don ni muso ninnu ko k'u bɛ bɔ dɛ ko k'u bɛ bɔ vendredi don maliyɛn bɛɛ ka bɔ juma seli bɛ ban dɔrɔn bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard la mɔgɔ kana reculer dɛ maliyɛn sa an bɛna video parti filanan na sisan nɔ maliyɛnw n bɛna mali den jugu yira u la wagati min na mali ka kalan maliden minnu bɔra ka kɔfɛjugu dɛmɛ so kɔnɔ ka kɔfɛjugu dɛmɛ anw contre la n bɛ n'u yirala o den qualité minnu don wallahi billahi an b'a daminɛ ni jɔn ye juin gulɔ minnaw mɔgɔ min bɛ gulɔ min fa bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ kulusi la n'a tɔgɔ ko tayiruba an ɲɛ bɛ nin tayiruba kelen kelen na hali n'a bɛ bɔ ka mɔgɔw nɛni don o don nin tayiruba kelen ninnu de wulila ka marche kɛ ka faransi défend mali contre la a video bɛ yen an b'a video kala sisan nin tayiruba kelen kelen ninnu de tun bɛ bɔ ka CEDEAO défend mali contre la ko ka élection kɛ ko sɔrɔsiw tɛ to fanga la maliyɛnw aw hakili b'a la an ka maliyɛn jeune dɔ taara faransi olu ni tayiruba kelen kelen ninnu Macron ko k'a bɛ société civile min dilan mali kɔnɔ o tun ye tayiruba ninnu de tayiruba ninnu ni Macron de tun bɛ ka baara kɛ mali contre la maliyɛnw ni ala na kɛra cɛ n tɛ ka nkalon tigɛ ni kɔrɔnɛ cɛ n bɛna yira aw la san an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn tayiruba kelen kelen ninnu tun b'o cercle de kɔnɔ n bɛna tayiruba yɛrɛ ye mun de bɔ a da ka fɔ Assimi Goïta ninnu contre la maliyɛnw nkalon tɛ a yɛrɛ kumakan filɛ n bɛna a yɛrɛ kumakan kala an ka jɛ ka lajɛ k'a fɔ ko tayiruba kelen de transition ka tila k'o tayiruba kelen ta k'o sara u ka kunu minnu ye Assimi Goïta dɛmɛ kunu minnu tun bɛ ka Assimi nɛni olu de kɛra Assimi ni ye bi k'anw nɛni maliyɛnw ala tɛ se ka barika don fanga in na fo n'a ka sɔrɔ an m'an kɔnɔ jɛ Assimi ye de n'o de sen jɛlen bolo jɛlen k'anw janfa ka taa janfantigiw ta k'a kɛ kɛrɛfɛla faw la ni Assimi Goïta hɛrɛ sɔrɔ fanga in kɔnɔ o kɔrɔ ne tɛ halala ye o kɔrɔ mun bɛ fara o tɛ tiɲɛ mais ni Assimi jo bɛ a la ala ka Assimi sankɔrɔ ta mais ni Assimi jo t'a la ala ka lebu mali an ka jɛ an ka tayiruba kelen in kumakan na jɛ a bɛ ka mun fɔ Assimi Goïta ma a bɛ ka mun fɔ mali fangaw ma ninnu de ye marche kɛ wagati min na embargo kɛra mali kan nin tayiruba ninnu de ye marche kɛ ko fɔ intervention militaire kɛ ka ko ninnu ka gɛn ka bɔ fanga la an ka tayiruba yɛrɛ kuma wagati min na embargo bɛ mali kan dɛ u bɛ ka marche kɛ mali contre la ni sɔrɔsiw n'u ka fagolenya tɛ sɔrɔsi bɛɛ tɛ dɛ Assimi Goïta ni Modibo Kone parce que ninnu tɛ foyi kalama ninnu de y'a laminɛ ka taa mali jugu fiyewu minnu ye maliyɛnw e bɛ ka bin kɔlɔn kɔnɔ mɔgɔ min taara gabakurun ta k'a b'a ta ka fari i b'i ka bin kɔlɔn kɔnɔ mɔgɔ dɔ nana k'o tigi poussé ka bɔ yen ka jurukisɛ don kɔlɔn kɔnɔ k'e sama ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ e tilara k'o kɛlɛ mun tun bɛ fɛ k'e tɔ coron ka tugu o kɔ n'o tɛ danga ye o ye mun ye a bɛ fɔ de ma ko kunnangoya aw ni ala cɛ tayiruba ninnu de wulila wagati min na CEDEAO bɛ fɛ ka mali fɛngɛ tayiruba kelen kelen tayiruba gulɔmina tayiruba min bɛ isu gulɔ fa bɛ bo kɛ kulusi kɔnɔ
a dal a bi su do a bɛ bo ka kulusi kɔrɔ o tayiruba kelen a y'a kuma kana ba jaabi a bɛ ka mun fɔ transition kelen ma. Ko su min bɛ ja depuis fitiri a bɛ dɔn san 5 san 6 an ma jɛn n'a ye. Ramenez la transition à la raison. Ramenons la transition à la raison. Ramenons la transition à la raison. Sinon toni mun yɛrɛ bɛ Mali la bi ko kulusi ɲiginnen ka san n'a jɛnnen. Donc an bɛ taa au niveau de la. Ko n'anw bɔra k'an ka hakilila fɔ comme sara tɛ kɛ fosi ye a ka jeunesse M5 nɔfɛ ko k'an kun ci k'an dafara. U y'a fɔ a kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Mais hali sɛ a ma wuli ka bɔ a fan kan n'o y'a sɔrɔ ne Tayiruba de tun y'o fɔ bi tun bɛ sɔrɔ MCA la. Donc ni fanga mun b'an kɛrɛfɛ bi transition ko san 6 ani kalo 6 ko k'o fara olu ka baara kan. Ko musokɔrɔbanin ma ko sɔ bɛ ka daga fa a bɛ ka dɔ wɛrɛ ko k'a k'a la. A tɔ ma kɛ fali ka jiju ye. Donc an bɛ mun ɲini u fɛ u ka ni san wɛrɛ ye a tɛ passé. A tɛ passé Mali kɔnɔ bi a tɛ passé Mali kɔnɔ sini. Mais n'i ye nin kuma ninnu fɔ. A b'aw ni Ala na kira cɛ. Ni tayiruba kelen ninnu de ye marche kɛ. U ka marche filanan fana bɛ yen minnu fana yira u la. U ye marche baden de kɛ. Est-ce que o don an ko marifa b'olu bolo wa? Est-ce que o don an ko olu ni wari de bɛ ka d'olu ma CEDEAO bolo ou bien France bolo wa? U ye marche kɛ marche tun bɛ kɛ Assimi Goïta contre la o. Mɔgɔ kun t'u jate de. Mais policiers ka marche bɛ ka kɛ o y'u siran parce que jama de bɛ ka bɔ. Marche caman de kɛra Assimi Goïta. N bɛna marche bɛɛ yira u la. Depuis transition daminɛna n t'a siɲɛ fɔlɔ ko marche bɛ kɛ Assimi contre la. Ni marche de y'u ja tigɛ parce que u b'a dɔn jama bɛna bɔ nin na. Sinon depuis anw bɛ ka Assimi Goïta sankɔrɔta an bɛ ka armée monter en puissance kɛ mɔgɔw tun bɛ marchew kɛ u tun tɛ mɔgɔ bali dɛ u tun t'a fɔ ko activité citoyenne dɛ parce que u bɔ yɔrɔ min na bi u jelima ka go bi Assimi Goïta jelima ka go bi ko wulumusonin bo bi pouvoir kelen b'a bolo bi o ye ka marifa de yira maliyɛnw na sinon Tayiruba bɔra ka nin fɔ o ni ninnu ye hɔrɔn di ni Assimi Goïta ninnu ni ninnu bɛ ka mankan mankan ni tilennenya de aw ni Ala cɛ dans un pays sérieux maa min bɔra Tayiruba bɔra ma fɔ ko foyi tɛ fara transition kan u ye Tayiruba don kaso la pɛrɛ de n'u ye don kaso la u bɛ tila k'i nɛgɛn de k'i ka bɔ ka Choguel kɛlɛ u ye Tayiruba to kaso de la ka négocier Modibo Kone ka mɔgɔ ani Ablaye Mayiga de Tayiruba négocier ni kuranɛ cɛ k'u b'a la bɔ a bɛ Choguel kɛlɛ depuis a bɛ kaso la a bɛ ka tri kɛ Choguel la ne sɔmina ne ye mɔgɔ wele n ko mun de bɛ Tayiruba la depuis kaso la u y'a kunkolo yɛlɛma u y'a kɛ mɔgɔ caman de la u jogofinw hali terroriste kɔrɔw u y'olu bɛɛ plage la bawo ne lamɛn chrétien ninnu bɛ Mali jɔ la mɔgɔ min b'aw dɛmɛ kunu mɔgɔ min b'aw fɛ ka mɔgɔlankolonw terroriste kɔrɔw k'olu bila ka mɔgɔ ɲumanw kɛlɛ ka bɛɛ le cerveau galon nɔrɔw la k'o don kaso la ka mɔgɔ ɲuman bɛɛ kɛlɛ ka bɛɛ b'aw kɔ bi minnu t'aw fɛ kunu aw mɔgɔw tigɛlen bɛ mɔgɔ minnu na olu de b'aw kɔ bi ngalon tigɛlaw an ma Tayiruba ta yira n bɛna Tayiruba ka marche filanan nin Tayiruba kelen de bɛ bɔ don o don ka maliyɛn bɛɛ nɛni foyi tɛ bɔ a la wagati min na a tun bɛ aw nɛni aw y'a don kaso la wagati min na Tayiruba tun bɛ bɔ k'aw dɔgɔya aw ye Tayiruba don kaso la a bɛ siɲɛ 2 aw bɛ 3 bɔ a kɛlen ka k'a ka wuluni de san nɔ aw b'a su ko wulu ka bila ka mɔgɔw nɛni parce que a t'aw nɛni kɔrɔ aw tɛ Maliko la Modibo Keïta ko le dirigeant est le premier sacrifié et le dernier servi o t'aw ta ye wallahi a tɛ Mali jɔlaw ye wallahi aw tɛ hɔrɔnw ye sinon aw man ka Tayiruba bila ka mɔgɔw nɛni hali bi Tayiruba bɔra ka mɔgɔw nɛni hali kunu an ye procureur an ye Tayiruba ka nɛni dɔ bɔ a bɛ ka Choguel nɛni k'o ye pédophile k'o ka denmisɛnninw ye pédophile de n'o y'anw ye pédophile kɔrɔ jumɛn maa min bɛ jɛ denmisɛnnin fitinin fɛ a bɛ manamana kumaw fɔ k'a sɛbɛn Mali justice bɛ ɲɛ b'a la o mɔgɔ kelen de tun bɛ ka transition dɔgɔya kunu ni mɔgɔ kelen de wulila ka Faransi défend ka CEDEAO défend ko ka intervention militaire ko ka Mali ci ko k'u faso ci o mɔgɔ kelen de bɛ ka sankɔrɔ ta bolo aw ni Ala cɛ Ala bɛ barika don a ka fanga la wallahi fo n'a ka sɔrɔ Ala ko tɛ tiɲɛ di ni barika donna Assimi Goïta la ka fuma pewu Mali tɛ bi dɛ transition tɛ bi dɛ Assimi de bɛ bi transition y'an ka bébédenni de an tɛ maa maa bɛ transition bi an tɛ tugu kɔ awa transition tɛ Assimi Goïta ye Assimi bɛ taa aw bɛ tila ka maa wɛrɛ transition ye awa transition bɛ continuer f'an bɛ taa élection na a ye Tayiruba ka marche filanan fara lajɛ n tɛ Tayiruba ye Adamu Diko kɛrɛfɛ n tɛ Tayiruba ye voilà aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ taara ni y'u ka marche filanan de u ye marche baden de kɛ mais maa si ma kuma jugu foyi fɔ
est-ce que an y'u kɛlɛ wagati la an ma foyi fɔ o kɔfɛ Bubu Mabel galontigɛla ye mɔgɔlankolon Bubu Mabel kɛlen bɛ ka bɔ bi ni Bubu Mabel kɛlen ko k'ale ka président de Bube Maïga ye Bube mun sara ala ka hinɛ la Bubu Mabel bɔra ka marche kɛ ka Bube soutenir k'ale ka président tɛ Assimi Goïta ye dɛ k'ale ka président ye Bube Maïga di Bube tɛ politicien de ya est-ce que Bubu Mabel kan ka fɔ k'ale bɛ dɔ fɔ politicien ma bi Bubu Mabel ɲɔgɔn politicien tɛ Mali kɔnɔ Bubu Mabel de marche kɛ k'u Assimi tɔlu ka président ye dɛ k'ale ka président ye Bube Maïga di ni Bubu Mabel kelen ninnu embargo kun bɛ Mali ka wagati min na ni Bubu Mabel kelen ni marchew kɛ Mali contre la masa maliyɛnw an ka hakili dayɛlɛ sa e bɛ saya ni balo cɛ a don ni maliyɛnw kuma bɔ ka Assimi Goïta soutenir ni Faransi ni CEDEAO kuma Mali ci a ka fɔ ma ko tout de mɔgɔ den jɔn de kun bɛ k'olu jukɔrɔma don bi u yɛrɛ faso contre la masa est-ce que ni Mali ye jamana tilelen ye ko jamana ɲɛmɔgɔ hɔrɔn b'an ka jamana kunna Bubu Mabel dɔw kan ka kuma Mali ko la Tayiruba dɔw kan ka kuma Mali ko la fu bɛ t'u sigi fu b'o partager ka j'aime ni kɛr kokoro mais où va ces pays ala ye farafin halaki dɔwɛrɛ tɛ nin dɔrɔn tɛ farafin t'a dɔn a bɛ mun fɛ farafin t'a dɔn fɛn mun k'a ma ni ye Tayiruba acte mun kɛ Bubu Mabel acte n'i y'a kɛ sini ça m'a sɔrɔ u y'u exécuter ka bɔ yen pewu parce que ce sont des traîtres janfanti ye janfanti de wallahi tubabu tɛ janfanti ni tubabu y'a dɔn k'i ye trahison kɛ a tɛ gɛrɛ la bilen ni tubabu y'a dɔn k'i ye trahison kɛ wallahi hala ka sɛ tɛ kalifaya farafina de bɛ trahison kɛ o bɛ tila k'a fɔ ko non an ka to ala ma a bɛ ta i bɛ tila k'u janfa tuguni Bubu Mabel kelen de bɔra k'ale ka président ye Bube ye k'ale ka président tɛ Assimi Goïta ye a y'a fɔ vidéo min na vidéo fila an ka vidéo la ninnu ye marche kɛ transition contre ninnu kan ka dɔ fɔ mɔgɔ ma ko bɛ marche kɛ a ye Bubu ka marche fana lajɛ la fin de la transition ante ko ka marché ante gokun ante foita beni ka présenté ya sama nga taxi sara ma sara yare ama si fana tuaji ama si fana mo be yere si ko be taxi ge beni taxi ibe ala de siri de la ko ici jo ko wati kono ibna bo kala masa dara nouveau modèle pour les élections aussi mais to bla ga mali be nyama ayi munu be be mali be nyama yo ayi munu be transition président de do c'est de ti marfa bubulu o de ma so ko fanga mara mais lu ga jamana mara bi o ba jamana mara ni fanga di parce que marfa bubulu démocratie de be ka nyama yi ani ma so mi so no ka tani mais nunu ta marfa de be mbulu ni ma so me ko kile ma sigi mu yi mi ti mine na ko abna subi abna boye sigi est ce que abna sigi to ko na ga démocratie ko munu be ga démocratie ko na ni ki ma o le fan ti ko mame o le sura suri o de sura suya an ye dati wudi ani fanga tu an ye dati wudi dati fa ba fanga ba da ko bu esi tu bala ni parti wara ka de sa be ni o de fi o mo be ki tasi nan chara ko ba me be o donc o de ka fina kana afo be ko juwe do na ni ma fa ka be we ka jama de mo go jere ka mi si o we ni tasi ni de sara be ba tasi ke yo ma sa ni jo jama na ko ina ante tamake o foli yɛrɛ la ni question wɛrɛ b'i bolo n'a bɛn n'o ka question sugu bɛɛ jaabi bi sɔgɔmada in na voilà question wɛrɛ t'aw bolo an bɛ se a bɛɛ lajɛlen y'a san dɛ an b'a fɔ k'ale ka président ko tɛ Assimi ye ale de bɔra ka dunun ni bala ta ale de fɔlɔ y'a kɛ a Bubu Mabel y'a si bɛɛ kɛ politiki bɔgɔw de kɔ e bɛ se ka dɔ fɔ politiki mɔgɔ e yɛrɛ tɛ politicien de ya e y'i présenté n t'a dɔn maire ya wa n t'a dɔn député ya nɔfɛ Modibo Sidibé ka parti la a ye Mali parti bɛɛ kɛ Bubu Mabel ye Mali parti bɛɛ kɛ c'est le plus nul an ka nin yɔrɔ fana lajɛ c'est le seul leader politique min kirina ka Abubakar ani mɔgɔbaw minɛlen u ka fanu bɔra ka taa dala fɛ minɛ a b'aw jɔ bi de ko a ye da justice la aw fɔra ma justice braver yan justice a ye kaso da ka ka mɔgɔw labɔ yan n'a ma justice kun tɛ o dɔn a kun dalen tɛ justice la a ye su 23 faga mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 55 u y'o faga walasa ka fanga sɔrɔ voilà o don ma justice kun tɛ yan ko ninnu ye mɔgɔ ko Assimi Goïta ye mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 55 k'o de faga ka sɔrɔ ka fanga sɔrɔ maliyɛnw ni bɔra Bubu Mabel de la Bubu Mabel ye marche mun kɛ transition contre la ne t'a da dɔn a bɛ micro ta n'a tɛ nin ka kɛ c'est à dire quoi n'a tɛ nin ka soro y'o wele Bube la ka micro ta k'i yɛlɛ Mali fan bɛɛ a bɛ ka sɔrɔsiw tɔgɔ tiɲɛ cogo a bɛ ka kɛ ten o wagati an bɛ ka transition défend est-ce que an bɔra k'a fɔ k'ale ye terroriste est-ce que an bɔra ka kuma dɔ fɔ ale ma kuma bɛ fila ɲɛkɔrɔ nin bɛɛ ye prévu de a y'a fɔ ko an ka nin yɔrɔ lamɛn n'a ma justice
bela jele ni sande ayen kuma de fode nunu de folo marché ke nunu de kumeka France défend nunu ye kele de ke politicien no fe ko fol de kana fangala nunu de kume politicien nga wulu de kuye nunu politicien nga wulu nunde u ka wulu nu ka jakuma de kuye nunu c'est des voyous nunu be bobi ko politicien beta enyo politicien be politicien ne me balu ebe fen na politicien ne ma dima ki to ki na ka fen be ki bube ye mubulu be dima yo fere ka ta mubulu wara usa abekera amba bekalama kasoro ka bode ko master sumi e dogrim da kete ya fauma master sumi ga wulu ka fusani e bubu mabeli je te dis aujourd'hui nous ne ba asimi go ita kode ni ay asimi ka kode be kabi ni ay asimi maka gobi ngalonte kala de bako horon yere wulu deun an kuma asimi ko domi malien be kun soray tu sais ni danga wula sheko abedo muru jagudla ayam bekele asimi go ita ben le cerveau kele e malien ben ya asimi de mede ka ben do kasola kan kalon tika ko ben ni terroriste bi kanani bubu mabel nuni abdou nyang nuni e masa jubabu ma halakile ma ta cheni ma barka banintin galon tika law horon kolo hanne wulula malu hanne kolo flubata kananu mugolongolo ni kolu ka odeme abulo ko malion ye almeti paquet de bable poche la ki yala naya vous vous amusez tant que Taïroubani Boubou Mabel Nyang de Baka communication ni Korane ni Hera Sromali Kole Kafomako, tout Yamorodin Tato Fleni. Qui bioro de ni royo de folie flair, Moko Telemen. Aldo Gobeta Algérie, Marcela Kodjombe, Koboum, ou Boubou Mabel Abdian de Rosigna. A Kangar de Raouide. Aubeka Moun Ton Tintin, ça ne passera pas. Evelyn Jack, Arasunguru. Evelyn Jack Mumbu Kobi. Evelyn Jack n'y marché que Kasseda au défend. Ango Farmadi. On n'est pas encore. Ouati na CDA ou beka menacé kabe intervention militaire que Evelyn Jack nous de marché que ka tegere fo CDA ou fo ko CDA ou luka partenaire ou di. Ou ye marché que de nindo ama ou kele an me ga yelo madi. Ni politicien ko go marché que tro an ko me yele di parce que mo ko kunte bo. Ouati jama be asimi ko. Comme ni danga dona cheko abe do muru jagola. A asimi ko ta ka briefing de boire la sang. 600 jugu be ka wuka shifan be afari be ka nganya fambe ngada foka asimi koro foka koro ka kete koro ka bomoshu beje ai ima fenya halibi tu n'as rien vu jamfantiti la fia foka jien wuli ne mona moke ni mamso de bulu ima nete so jamfama mama baray jamfa ite la fia sur ka jira tekela mama baray jamfa do fona be jamfa c'est comme ça karma didu malion ambora kan ndi rawla ayo préparer aka nunu ne kumeka nunu be ka kuma fo mo nunu yere kumbe ni kala to ngambora kan digi rola male fe bebe France Italie Espagne Angleterre Amérique kanaka warchi no kala be Senweb application télécharger na télécharger be ne ka corps mu urgent ro 10 euro be na ka compte kono abaga bank information me dakono so mo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ka orange numéro arisan to ko mu ka 40 na warchi wa basro orange money la sur place warchi go flato to me klesa warchi ko flana sabana bara 1,99 €, 2 € kema flatron akambe ciao ciao.